An bɛ kunnafoniw daminɛ Burama ni an ka jamana fɔlɔ ye n'o ye Burkina Faso ye, o ye an ka jamana fɔlɔ ye AES hukumu kɔnɔna la. Kunnafoni min n'a bɛ tali kɛ Sirabagan kasara n'a kɛra Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ. I k'a dɔn nin Sirabagan kasara in bɛ tali kɛ mobili dɔ de la. Mobili min bɛ yen ni car do jamajɛ mobili maaw caman bɛ don mobili mun kɔnɔ n'an bɛ wele ko car. O mobili kari dɔ o de ye sira bila ka bɔ pont sanfɛ ni ka jigin ji kɔnɔna la. I k'a dɔn k'a fɔ pont a bɛ pont sanfɛ nka a y'a yɛrɛ sɔrɔ baji kɔnɔna la. O kɛra kojugu belebeleba ye min ni a wulikajɔ teliyara Burkina jamana ɲɛmaaw fɛ walasa niw bɛ se ka kisi cogo min na. Nka wulikajɔw n'a ta o ta maa fila ɲɔgɔn ko olu de ni tora ni ka sara in na. A kɛra sara min kan o de ye ka bɔ Wagadugu ka taa Kaya o ye Burkina yɛrɛ mara kafo dɔ ye. I k'a dɔn ni wara cɛjugu in a kɛra o de sira in kan. A kɛra kunun yɛrɛ cɔcɔkalo in tile 20 san 2025 a kɛra sɔgɔmadafɛ joona nɛgɛ kanɲɛ 6 waatiw la ni accident jugu in a kɛra Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ. N'i y'a ta k'a lajɛ maa 11 ɲɔgɔn ko olu de kɔni ye kasara sɔrɔ nin ko in na. Maa 11 in cɛla maa 2 kɔni Ala ye olu ka kalifa minɛ olu la kabi a yɔrɔ la. Maa 2 wɛrɛ tun b'a la olu kɔni tun t'u yɛrɛ kalama. Olu ka jogin da bonyana kosɛbɛ fo olu yɛrɛ tun t'u yɛrɛ kalama bilen. Maa 7 b'a la olu joginna nka olu kɔni tun bɛ u yɛrɛ kalama. An bɛ dugawu kɛ minnu banna Ala ka yafa u ma, minnu man kɛnɛ Ala ka olu bɛɛ lajɛlen kɛnɛya. Ayiwa Burama o kɔfɛ an bɛ lamɛnlaw la donna k'a dɔn k'a fɔ an ye kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Korokaw fɛ yen nɔ ka jira k'a fɔ min ye kɛlɛ ɲɛsiranya boli kɛbaaw ye ni an b'u wele ko réfugiés maa minnu bɛ boli ka bɔ u sigiyɔrɔw la ni ka u yɛrɛ nikun kisi ka taa k'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen to yen ale ni olu yɛrɛ ka balo. I k'a dɔn olu de bɛ wele nanzarakan na ko réfugiés. Olu b'a la ka caya Korokaw fɛ yen nin waati laban la kosɛbɛ. N'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye maa 8,000 ɲɔgɔn ye maa yɛrɛɲininaw la olu de bɔra Burkina Faso jamana kɔnɔna la nin waati laban ninnu na ni k'u kunda Mali jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali dugu min bɛ yen n'an b'a wele ko Koro. I k'a dɔn nin marabolo in yɔrɔ do yɔrɔ min ni a bɛ réfugiés n'o ye maa yɛrɛɲininaw ye a bɛ olu jabaya kosɛbɛ. O de hukumu kɔnɔna la jirala k'a fɔ u ka jabaya kɛla yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye u ka centre d'accueil ye u bɛ maa yɛrɛɲininaw bisimila yɔrɔ min nɔ olu y'a jira k'a fɔ nin jɔkun in kɔnɔ jɔkun kelen dɔrɔn kɔnɔ olu ye maa 8,000 Burkina bɛ n'o ye an badenw n'an sinjiw ye. A maa 8,000 o de bɔra Burkina jamana kɔnɔ ni k'u kunda Mali jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Korokaw fɛ yen nɔ olu bisimilara yen nɔ. Olu bɔra dugu minnu na u y'a jira k'a fɔ olu maa 8,000 u ma bɔ dugu kelen. Dugu 15 ɲɔgɔn ko olu maaw de kɔni ye u yɛrɛ ɲini ka bɔ dugu kɔnɔ ni ka na k'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen to yen ni ka na u yɛrɛbakun ɲini ni k'u yɛrɛ sɔrɔ Koro dugu kɔnɔna la jɔkun kelen kɔnɔ maa 8,000. Badon min ye ni maa ninnu ye i b'a ye k'a fɔ denbaya kuturu de don. Maakɔrɔbaw b'a la i n'a fɔ denmisɛnninw b'a la cogo min na nka a musolakaw n'a denmisɛnnakaw olu de ka ca kosɛbɛ. I k'a dɔn u bɛ bɔ Burkina fa min fɛ o de ye Burkina kɛɲɛkafɛla ka digi a tilebiyanfan la. Maa ninnu caman bɛ yen u ka sigidaw de ye o yɔrɔ ninnu ye. O yɔrɔ minnu ni bamaci wale tigilamaw kɔni kɛn bɛ ka tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin u ma. Bamaci kɛ wale tigilamaw yɛrɛ de b'a f'u ye k'u ka dugu bila se wɛrɛ t'u ye u bɛ dugu bila u b'u yɛrɛbakun ɲini. I k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka yɔrɔ minnu filɛ ni a bɛ dugu 15 ɲɔgɔn bɔ u ni Mali bɛ nɔngɔma u ni Mali bɛ sigiɲɔgɔn jamanaw de don an b'a fɔ mun ma nanzarakan na ko frontière. I k'a dɔn a bɛ tali kɛ o de la. Nin tɔɔrɔ cɛjugu bɛ ninnu kan depuis san 2015 n'o ye 2015 waati ye u ka segu goyara u bolo ka kun kɛ drogue feerelaw ni drogue talaw ani maaninfin joli bɔbaaw ni olu bɛ wele ko terrorisiw
u bɛ jɛkulu min kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'olu b'a la ka tɔɔrɔ ta ka da Burkina jamanadenw kan Mali frontière la nin yɔrɔ in na o jɛkulu de bɛ wele ko Al-Qaïda ani Daesh olu de ye terroriste jɛkulu ye minnu n'u ye nin tɔgɔ ninnu yɛrɛ da u la wala an b'a fɔ fɔcogo wɛrɛ la maa minnu bɛ nafolo ni marifa d'u ma olu yɛrɛ de ye nin tɔgɔ da u la ko Al-Qaïda ni Daesh n'o ye lamɛrikɛn jamanaw ni a ɲɔngo tɔw ye i ka dɔn k'a fɔ awa ni bamaciwale jamana ninnu minnu ni bamaciwale jɛkulu minnu kofɔtɔ filɛ nin ye u kɛn bɛ ka tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta ka da dugudenw kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na awa jirala k'a fɔ min ye Croix Rouge maaw ye n'o ye HCR maaw ye olu yɛrɛ ka jateminɛ bɔra kan k'a fɔ awa ni ye sigida in yɔrɔ ninnu ta k'a lajɛ u ka dugukolo yɛrɛ kɛmɛ sigi la 40 ɲɔgɔnko o tɛ Burkina bolo o bɛ ni maa ninnu bolo n'o ye maa juguw ye maa jugu minnu bɛ yen n'u kɔsɛmɛnen don diɲɛ jamanabaw la ani diɲɛ nafolotigibaw la i k'a dɔn ni u bɛ wele ko terrorisiw ko olu de bɛ ka Burkina kɛɲɛkafɛla in ka digi a kɔrɔ a tilebinfɛla na i k'a dɔn ko n'i y'a dugukolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta kɛmɛ sara la ko 40 ɲɔgɔnko o de bɛ terrorisiw bolo u b'a la ka u ka nin yɛrɛ jabo kɛ o yɔrɔ ninnu na o y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye awa maa 6,000 ɲɔgɔnko ye k'a daminɛ 2015 la ka se bi ma olu de ni tora ni bingali wale in na ni bingali maa ninnu fɛ a ye maa min nabɔ i sigiyɔrɔ la o bɛ taa se maa 2,000,000 ɲɔgɔnko ma minnu y'u yɛrɛ ɲini ka taa ka u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen to yen ka u yɛrɛbakun ɲini i k'a dɔn k'a daminɛ san 2015 la ka se san 2024 ma maa 2,000,000 ɲɔgɔnko olu de bɔra u sigiyɔrɔ la ka kun kɛ awa ni walejugu kɛbaw ye min ye korokaw fɛla ye sa an ka jamana camancɛ bolo ko don i k'a dɔn u bɛ boli de ka na u yɛrɛ ɲini yen nɔ min o de hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ korokaw fana kɛn bɛ ka u seko n'u damajira kɛ a bɛ fɔ ko bɛrɛkɛ tɛ fakuya ye i k'a dɔn u se ye fɛn minnu ye u bɛ olu bila ninnu ka bolo kan ni maa minnu bɛ ni u bolila nin cogo in na ka na u yɛrɛ ɲini ka na u yɛrɛ kumadogo Mali jamana kɔnɔna la korokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ fɛn caman ko bɛ u la ni o ye siyɔrɔkow ye jiko dumuniko fo ka se sanuya kɛ minɛnw ni sanuya koɲɛw ma ni min yɛrɛ ye k'u hakili sigi u mago bɛ nin bɛɛ lajɛlen la min ye awa koro yɛrɛ dugu kɔnɔna ye n'i y'a ta k'a lajɛ a jirala k'a fɔ maa min bɛ ni olu bɔra u sigidaw la u yɛrɛ ɲinitɔ la ka na u yɛrɛ sɔrɔ koro yɛrɛ kaw fɛ yen nɔ a bɛ se maa 60,000 ɲɔgɔnko ma maa 60,000 ɲɔgɔnko i k'a dɔn olu de bɛ korokaw fɛ yen nka n'i ye Mali yɛrɛ koro kɛrɛ ta maa yɛrɛ ɲinina minnu bɛ Mali yɛrɛ la olu bɛ se maa 100,000 ani maa 40,000 ma maa 100,000 ani maa 40,000 i k'a dɔn k'a fɔ olu cɛla i b'a ye k'a fɔ maa 60,000 olu bɛ korokaw fɛ yen nɔ nka o bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ olu caman fanba o de ye Burkina jamanadenw ye o de ka ca u la kosɛbɛ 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 maa 60,000 bɛ korokaw fɛ yen maa 100,000 ni maa 40,000 na a tɔ tɛ maa 80,000 o maa 80,000 ninnu bɛ marabolo wɛrɛw ni yɔrɔ wɛrɛw la mɛ a bɛɛ bɛ Mali jamana kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ terroriste ko in a ye maaw sɛgɛn a ye civils sɛgɛn kosɛbɛ nin bɛɛ kɔfɛ terroriste ko baasi tɛ olu ni anw cɛ k'o bɛ sɔrɔdasiw de kɔ nka maa 100,000 ani maa 40,000 olu de kɛn bɛ k'u sigiyɔrɔ bila badenw a jirala k'a fɔ ko ni dɔgɔkun kelen kɔnɔ korokaw tun bɛ se ka maa 1,000 ani maa 200 sɔrɔ k'o nana yɛlɛma k'a kɛ dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔnɔ u bɛ se ka dunan 9,000 ani 351 u bɛ se k'o sɔrɔ minnu ni yɛrɛ ɲininaw don n'u bɛ boli ka bɔ u ka dugu la k'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen to yen ni HCR ale ka jateminɛw ni olu lajɛ o bɛ o de fɔ min ye HCR ye sa halisa i ka dɔn a ka lase ninnu kɔnɔna la jateminɛw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ olu de bɛ an ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ barisabula ni maa 100,000 ani maa 40,000 minnu bɔra u sigiyɔrɔ la Mali jamana fana kɛn bɛ ka seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ o ɲɛji bɛ se ka cɛ cogo min na ko o baaraw sera kan HCR fana maaw olu bɛ Mali jamana ɲɛmaaw dɛmɛ o baara in na o de hukumu kɔnɔna la min ye yɛrɛ magoɲɛminɛnw ye o 15,000 ɲɔgɔnko i ka dɔn o bɛ taa o taara se o lasera u ma
u k'u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ ni ne ye kibaruyaw ye kibaruya mun ni kibaruya dumanw tɛ nka a bɛ kɛ cogo di an bɛ ala de deli ni masiba kelen min bɛ anw da la ni masiba kelen in kun tɛ foyi ye fo anw k'an fa dugukolo de bila olu kana u sigi yen u bɛ terrorisiw bila ka na anw gɛn ka bɔ an ka dugukolo kan u bɛ fɛ ka anw gɛn ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ pewu k'anw gɛn ka bɔ Burukina pewu olu yɛrɛ kana u sigi anw nɔ na laɲini ye nin de ye tubabukɛ bolo parce que olu bolo ala ye min di anw ma anw n'a man kan nka an y'a di ala ma an b'an cɛsiri an di kasi wa an di hinɛbatɔ kan fɔ u bɛ se min na n'o ye kɛlɛ ye an fana bɛ se o kɛlɛ la an b'an defan fo an hɔrɔnnama ka sa ni ala sɔnna ma ala k'an ka sɔrɔdasiw ala k'u dɛmɛ baara in na o kɔfɛ halisa an bɛ to lakanabaliya okumu kɔnɔna la minakakaw fɛ yen nɔ i k'a dɔn wale cɛjugu dɔ fana kɛra État islamique maaw fɛ n'o ye EGS maaw ye minakakaw fɛ yen nin wale cɛjugu min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɛ kalo tile 19 u ye maa dɔ de minɛ n'o ye k'a fɔ ko ka enlever kabi mɛ kalo tile 19 u ye ale minɛ o ye nin maa min minɛ ni a tɔgɔ ko Sidi Barka ale yɛrɛ ye société civile minakakaw fɛ yen o ɲɛmaa don wa conseil pédagogique fana don CAP la n'o y'u ka kalanso ɲɛmaayaso ye kalan ɲɛmaayaso min bɛ yen n'o ye CAP ye i k'a dɔn o fana conseil pédagogique don yen nɔ o ye tɛgɛ kɛ ale la n'o ye bamacɛwale tigilama dɔrɔgu feerela ni dɔrɔgu tala ninnu ani nanzaraw ni diɲɛ disɛbɛw bɛ maa minnu jɛkulu minnu kɔkɔrɔ n'o ye État islamique ye olu de ye nin maa kofɔlen in minɛ kabi mɛ kalo tile 19 o kuma an ye kibaruyaw sɔrɔ laban in na k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn u ye a bonɛ a ni la u ye a fa i k'a dɔn k'a fɔ a ma min a ma bɔ nka u sago sɔrɔ tɛna kɛ i k'a dɔn u sago ye min ye u kɛra k'a ni bɔ u binna nin kan ni k'a ni bɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ ala ka fara se dosiw kan n badenw halisa an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna la ka aw ladɔnniya sa aw k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye an ka cɛkɔrɔba ye dɔ ye ni o bɛ tali kɛ colonel Isa Angoiba n'a tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la colonel Isa Angoiba ale de tun ye maa ye maa min ni Mali ɲɛmaayaw caman bɛ yen jɔyɔrɔba caman bɛ yen a y'olu kɛ an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ wa jarala k'a fɔ a ye jɔyɔrɔba ninnu fɛn o fɛn kɛ a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni cɛsiri ani jɛlenya ye ni i ye tali kɛ ni ye colonel Isa Angoiba yɛrɛ ko fɔ sa i b'a ye k'a fɔ maa don maa min ni a kɛra ministre de l'administration territoriale de l'agriculture et de l'élevage o kɛra Musa Traoré tile la ka fara o kan min ye office du Niger fana ye a y'o mara i k'a dɔn k'a fɔ min ye colonel Angoiba ye sa ale tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nka ala ye a ka baara kɛ ni k'a somayɛlɛma o kɛra kunu araba cɔcɔkalo tile 20 san 2025 i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni kunfɔlɔ minnu ni an y'olu sɔrɔ olu y'a jira k'a fɔ a ka janajaw olu bilalen bɛ ka bi alamisa kɔnɔ cɔcɔkalo tile 21 san 2025 kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛ kaɲa 14 ni o dana gosira ko a ka janajaw bɛ kɛ Bamako yan yɛrɛ i ka dɔn Bamako sigida min bɛ n'a bɛ wele ko hippodrome ale bɛ commune D kɔnɔna la Bamako sigida 2nan kɔnɔna la i ka dɔn ko a ka janajaw bila n bɛ ka o kɔnɔ an bɛ dugawu don kɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa kɛ a ma Burama halisa an bɛ to kunnafoniw kɔnɔ an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔna la Senegal jamana ɲɛmaaw minnu ye u ka lakanabaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ lakana baaraw kɛ ji sanfɛ olu ye maa 100 ani maa 30 ani maa 3 maa minnu ni taamadenw don maa minnu bɛ o ni di ka yɛlɛ ji sanfɛ n'a caman bɛ to ji la i k'a dɔn olu kɔni sera ka kisi Senegal jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a lakanabaw fɛ o sauvetage baara in o kɛra cɔcɔkalo in tile 19 san 2025 i ka dɔn k'a fɔ nin taamaden minnu ko don u bɛ bɔ jamana caman na
u tun b'a la ka u yɛrɛ ni fili baji kan a f'u bɛ taa u yɛrɛ ɲini nka ala barika la i ka dɔn yanni saya ka se o kɔni ma Senegal jamana ɲɛmaaw kɔni wulila ka u kɔni u sekuri n'o ye ka fɛɛrɛ kɛ ka u lakisi baara kɛra Senegal autorité militaires fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakana kɛ ji kan olu ye o baara in kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin baara in ɲɔgɔnko caman de bɛ yen Senegal lakanabaw u bɛ min kɛ kuma bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ u y'a jira ko nin min kɛra nin ye awa ko yanni nin cɛ ko cɔcɔ kalo kelen a tile 17 k'olu kun delila ka nin wulikajɔ dɔ kɛ u ka gendarmerie u kun delila ka maa dɔw fana ni kisi fana nin cogoya kelen in na dɔw a bɛ dɔw bali saya ma dɔw yɛrɛ bɛ t'u yɛrɛ di saya ma wa a bɛɛ ye farafinnadenw ye nin b'a jira k'a fɔ halisa an ka jamanaw ɲɛmaaw ka kan ka u sigi ka u hakili jagabɔ kosɛbɛ kosɛbɛ n'a fɔra ko jamana ka siniɲɛsigi denmisɛnninw ye mun de b'a la ka kɛ walasa denmisɛnninw bɛ se ka segin so ni ɲininkali jamana ɲɛmaaw kan ka nin k'u yɛrɛ la don o don an bɛ halisa dugawu kɛ an ka farafinna jamana ninnu ala k'an kunkɔrɔta diɲɛ kɔnɔ ala k'an k'an yɛrɛ ye badenw o kɔfɛ min ye kunnafoni an ye kunnafoniw fana sɔrɔ yuruku ta fan fɛ ani nafolo yɛrɛ burujali k'a don da fɛ da min t'a don da bɛrɛbɛrɛ ye o kɔrɔfɔ k'a dɔn an y'olu sɔrɔ ka bɔ vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la bureau du vérificateur général a ka rapport ba dɔ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ rapport min ni a baaraw kɛra k'a daminɛ san 2022 ka se san 2025 ma olu kɔnɔna la i k'a dɔn k'a fɔ jateminɛw y'a jira k'a fɔ an ka cakɛda min bɛ yen n'a bɛ wele ko FAF o ye Fonds d'appui à l'autonomisation de la femme et à l'épanouissement de l'enfant bakuruba fɔla u b'a fɔ ko FAF ale ye cakɛda ye cakɛ musaka min ni a ɲɛsinnen don an balakaw musolakaw olu bɛ se ka bɔ u yɛrɛ la cogo min na ka u jigi kɛ u yɛrɛ ye ka dɔɔnin kɛ u yɛrɛ ye k'u dɛmɛ o sabatili la ani denmisɛnninw i k'a dɔn olu bɛ se ka bɔ u yɛrɛ la cogo min na k'u dɛmɛ u ka kalankow ni u yɛrɛ ka se ka bɔ u yɛrɛ la i k'a dɔn nafolo in a baara bɛ ɲɛsin o de ma nka a jirala k'a fɔ o nafolo min n'o bɛ ɲɛsin o baara ninnu ma o miliyɔn 59 ani dɔɔnin ka jɛ dɔɔnin b'a jɛ miliyɔn 60 de la 900 000 ko o de ŋanamuna o de kɛra donna sira fɛ minnu ni a man ka don a sira fɛ ko min ye o nafolo ko fɔlɔ ye miliyɔn 9 ɲɔgɔn ko o kɔni u tilara o sira ka o jason ka segin kana o bila a bila yɔrɔ la nka miliyɔn 50 in sa halisa a tɔ o de kɛcogo ma dɔn ni vérificateur général ka bureau dun y'a kuma fɔ sa min ye jamana ɲɛmaaw ye an b'a bisi k'a fɔ don ni a nata la kiiri tigɛlamaw na an bɔ fili la o ko in fana na k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ wari ninnu dunna de wala ni wari ninnu man dun n'a y'a sɔrɔ a dunna maa minnu y'a dun sariya ye min fɔ u fana ka ko lahala kan u ka kɛ u la i n'a fɔ a bɛ deli ka kɛ cogo min inshallah. Ayiwa Burama nin ye kunnafoni min n'a bɔra an ka minisiriso yɔrɔ minisiriso min ɲɛsinnen don diinɛko ni laada koɲɛw ma a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ kunnafoni di kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye alimamiw ani diinɛ lasebaaw bɛɛ lajɛlen ko u bɛ taa kalan min na Marɔku jamana kɔnɔna la i k'a dɔn ni kalo 3 kalan don o kalo 3 kalan in ko awa a cɛtaw olu dabɔlen don maa minnu n'a ka d'u ye ka taa u sen don ni kalan in na kɔni Marɔkukaw fɛ yen nɔ ko min ye Marɔku ni Mali jamana ye ka kɛɲɛ n'u ka bolodi ɲɔgɔnmɔ ye u kɛn bɛ ka awa kalan sira dayɛlɛ maa 200 ɲɔgɔnko de ye maa 200 ɲɔgɔnko minnu ni awa u bɛ taa kalan kɛ Marɔku jamana kɔnɔna la alisilamɛya yɛrɛ kan awa kana o baara cɛɲuman kɛ anw ka jamana kɔnɔna na yan nɔ ko bɛnkan bɛ Mali ni awa anw Marɔku jamana cɛ
a bɛ waati bɔ bɛnkan in kurakurayara tun juillet kalo salen tile 9 san 2025 ɲinan da maa 200 sira dayɛlɛn bɛ olu ye u y'a jira k'a fɔ ko n'i b'a fɛ ka i sen don nin ko in na o k'a sɔrɔ e yɛrɛ ye maliden ye a bɛ fɔ min ma ko nationalité malienne o k'a sɔrɔ i ye maliden i ka malidenya sɛbɛn o b'i bolo o kɔfɛ i k'i jija i ka se arabukan la i ka se ka arabukan fɔ o kɔfɛ i si a dɔgɔmani o ka kɛ san 30 ye a cayalenba o ka kɛ san 60 ye ayiwa o kɔfɛ min ye ayiwa kuranɛ ye i ka kɛ maa ye maa min ni i bɛ sera ka o kɔni jigin k'o ban k'o kalan k'o ban i ka kɛ o maa ye wala n'i ye kuranɛ yɛrɛ tila k'a kɛ 4 ye i k'i jija tila 1 i ka se ka o kalan i kunkolo la i ka se ka i b'i jɔ i k'o fɔ i kunkolo la o kuma olu ye daluya ye k'a fɔ e sen bɛ se ka don ni kalan in a ɲinini la ni i tɛ nin daluya ninnu dafa o kuma e sen tɛ se ka don a ɲinini la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka nin daluya ninnu lafasa olu mago bɛ sɛbɛn min na walasa k'u sen don a ɲinini la o ye u ka CV ayiwa u ka CV in fana kan i k'a dɔn u bɛ misiri min na wala u bɛ zawuya min na u bɛ o perepere latigɛ a kan u ka CV kɔnɔna la o kɔfɛ min ye u ka wolosɛbɛn ye u b'o kɛ a la min ye fotoden 2 ye i kunkolo foto 2 o bɛ k'a la min ye i ka carte biométrique wala carte d'identité min n'o waati ma ban fɔlɔ i bɛ se ka o fana k'a la wala copie de la carte nina ni nina kɔrɔlen bɛ maa min bolo o fana bɛ a ɲɛ n'o yɛrɛ si t'i bolo fiche individuelle o yɛrɛ bɛɛ bɛ se k'a kɛ donc i b'olu dɔ copie certifié i b'o fara nin gafe fɔlen ninnu kan e sen bɛ se ka don a wulikajɔ baaraw la ko maa minnu b'a n'olu bɛ fɛ ka kalan in kɛ u bɛ se ka taa u ka ayiwa sɛbɛn ninnu n'u y'u sɔrɔ u bɛ se ka taa a bila ayiwa bolo kan n'o ye a dépôt ye k'a daminɛ juma don cɔcɔkalo tile 22 n'o ye sini yɛrɛ ye nɛgɛ kaɲa 7 n'o tɛmɛna ni saga 30 u bɛ maaw sɔrɔ u ɲɛ yen nɔ nka o baara ninnu fana bɛ jɔ septembre kalo nata o tile 8 san 2025 n'o y'a sɔrɔ maa min ma taa a ka sɛbɛn bila ye o kuma ko e sen tɛ a ko la bilen ni sɛbɛnw bilala sa ni ala y'a kɛ ko e maa min ka sɛbɛn ka ɲi ko e kan ka ɲɔgɔn da kɛ walasa ka i ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa e ka se ka taa nin kalankɛ in kan ko o sɛgɛsɛgɛliw baaraw bɛ daminɛ ni ala sɔnna ma septembre kalo tile 11 ka se tile 12 ma san 2025 a bɛ kɛ minisiriso min ɲɛsinnen don diinɛko ni laadako yɛrɛ a bɛ kɛ o minisiriso in na yen nɔ o kuma faamuyaliko ɲuman ko o ɲini bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ janko an ka alimamiw ni an ka diinɛ laselaw. Burama an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ Burkina Faso a kiiri tigilamaw ni o y'u ka cour d'appel ye Wagadugu kɔnɔ a ye lase dɔ kɛ kunu cɔcɔkalo tile 20 san 2025 a ye lase min kɛ i ka dɔn k'a fɔ kiiri nɔminɛlikɛba n'o ye procureur ye ale ka lase don a y'a jira k'a fɔ kabi cɔcɔkalo tile fɔlɔ san 2025 min ye kiiri nɔminɛlikɛba ka cakɛda ye n'o ye parquet k'a ye sɛgɛsɛgɛli dɔw dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli minnu ni olu sɛbɛnna damakasi sɛbɛnna min ni o donna a kɔkɔrɔ a nakɔrɔ walasa a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Alain Christophe Di Alino Faso ale ka saya la ko o kiiri damakasi sɛbɛn donna a yɛrɛ ka denbaya fɛ i k'a dɔn kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ awa Alain Christophe Traoré ale min ni a taɲana a Kɔrɔwari jamana kɔnɔna la awa lahala minnu ni olu ma dɔn halisa o piripiritigilama u ma piripiri latigɛ fɔlɔ halisa o kuma ko sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla i k'a dɔn kabi juillet kalo salen a tile 31 san 2025
olu kɔni y'u ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ o kuma ko ka kɛ ni olu sɛgɛsɛgɛliw baaraw ye minnu bɛ u bolo ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko Alain Christophe Traoré a su o bilara ka na Burkina Faso ka na di Burkina Fasokaw mɔ ko a su nalen di u mɔ n'o kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen kɔrɔ cɔcɔkalo tile 18 san 2025 ko min ye juge d'instruction n'o ye kiiri nɔminɛli jateminɛ kɛbaa dɔ fana ye olu ni parquet fana tɛ kelen ye olu kɔni ye baara dɔw boloda n'o bɛ tali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ su fure la ni o bɛ wele ko autopsie k'a dɔn ni mun de y'a sɔrɔ subahana mansinw de b'o baara kɛ k'o baaraw kɛra Alain Christophe Traoré la a nalen Burkina Faso waati min na o kuma ko jaabiya minnu bɔra olu la i k'a dɔn ko o jaabiyaw fana bilara kiiri tigilamaw ka bolo kan tarata don n'o bɛnna cɔcɔkalo tile 19 ma san 2025 ko Bobo Dioulasso a baaraw kɛra u yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso maaw fɛ o kuma jaabiya min sɔrɔla o la ko olu bɛna bila kiiri tigilamaw ka bolo kan komi kiiri ko don kiiri dayɛlɛn bɛ o kuma ko ni min bɔra ko ɲɛ o la sa ko o n'a da mɔgɔw kulo kan nka yan'o cɛ ko a laɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa ni kunnafoni b'i bolo n'i bɛ se k'o di walasa ka kiiri tigilamaw dɛmɛ baara in a ɲinini sabatili la o kuma ko i k'i jija o la ko bɛɛ bɛn an bɛ dugawu kɛ halisa an balimakɛ Ala ka yafa k'a ma awa min ye brigade citoyenne ye an y'a kuma fɔ aw ye Mali minisiriso min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ma i k'a dɔn ale ka baara bolodalen don a baaraw n'u donna an ka jamana kɔnɔ yan min ye kunu arabadon ye cɔcɔkalo tile 20 san 2025 baara minnu ni u ko don u n'u donna tan nɔ a ɲɛmaya tun bɛ an ka premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ani a balimakɛ a n'a cakɛɲɔgɔn Burkina Faso premier ministre Irim Talba Jean Emmanuel Ouedraogo olu fila u ye baara ninnu n'u don kunu araba i k'a dɔn o kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin ni brigade citoyenne ma ni ko brigade citoyenne o de ye baara bolodalen ye an ka jamana ɲɛmaw fɛ cogo min na jamana kanu bɛ se ka bonya jamanaden fanba la awa jango kɛrɛnkɛrɛnna sifinnakaw i ka dɔn a bɛ tali kɛ o de la ni ye a san 2nan ta ye a kuma se tun bɛ min kan ni baaraw kunu don yɔrɔ la kunu kuma se min ni o ɲinanda bilara o hukumu kɔnɔna la o de ye k'a fɔ awa san 2 jamanaden ɲumanya i k'a dɔn a laɲini o de ye ka se ka awa jamanaden sɛbɛw minnu n'u bɛ kɛ jamanaden kologɛlɛnw ye jamana ko la k'olu bila sen kan jamanaden minnu bɛ yen ni u labɛnnen don ni jamana kanu bɛ u la ni jamana kanu donna u la fɛnɛ i k'a dɔn ni u ka surun dugudenw na k'olu bila dugudenw ka bolo kan i k'a dɔn kumasen tun bɛ o de hukumu kɔnɔna la min ye ɲinanda tako 2nan ye sa i k'a dɔn k'a fɔ a bɛnna ni u yɛrɛ ka san yɛlɛma ye n'o ye brigade citoyenne yɛrɛ ka san yɛlɛma ye n'o ka anniversaire ye min ye Burkina Faso premier ministre ye a y'a jira k'a fɔ ko an ka awa maaya ani farafinya olu ta sira taabolo sɛbɛw an k'o don an ka maaw la an ka jamanaw kɔnɔ yan nɔ ko o de nafa ka bon kosɛbɛ jamana yɛrɛ jɔli la jamana taaɲɛ la min ye Mali premier ministre ye ni o ye Ablaye Mayiga ye ale y'a jira k'a fɔ awa tɛgɛdenbolomɔ denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ AES jamanaw kɔnɔna la ko nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sinsinbere ye ka se ka ɲɛta sabati AES jamanaw kɔnɔna la Ablaye Mayiga ale ko ten awa min ye nin baara in ye sa i k'a dɔn k'a fɔ k'a jira k'a fɔ baara min ni o ye brigade citoyenne ye n'a bilara sen kan san 2023 Ablaye Mayiga Mali premier ministre a ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ awa a laɲini belebele ye min ye o de bɔra an ka jamana ɲɛmaaw fan fɛ n'o bɔra an ka jamana ɲɛmaaw fan fɛ o de ye k'an ka jamana awa labɛn ni maaw ye maa minnu bɛ yen ni jamanadenya sabati bɛ u la
i ka dɔn ni jamanadenya yɛrɛ taa siraw jarala u la n'u sɔnna ka taa o siraw fana fɛ walasa jamanaden ɲumanya n'o ye civisme ye o bɛ se ka bonya cogo min na an na walasa ɲɔgɔn dɛmɛ jamana titi taa ɲini ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ o hakilinaw ka bonya an na walasa sɛbɛya n'o ye discipline ye ani sɛbɛya ni farifoni i ka dɔn o bɛ se ka to an na cogo min na ko olu don jamanaden fanbaw la wa sigida yɛrɛ lakanani o ye jamanaden ɲumanya dɔ ye o fana hakilinaw ka sabati an na ka fara o bɛɛ lajɛlen kan sigida yɛrɛ sigi ja ɲɔgɔn bolo sigi duman kɛli sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye cohésion sociale ye o fana hakilinaw ka sabati an na laɲini belebeleba bɛ ninnu de nɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye ko in bila sen kan hakilina min kɔnɔna la a yirala k'a fɔ san 2023 brigade citoyenne yɛrɛ daminɛna wa maa minnu bɛ yen n'olu formera k'olu labɛn a baara kɔnɔna la k'olu kɛ brigadiers ye o bɛ tali kɛ maa 1200 la nka ɲinan ta in sa an bɛ san 2025 min na n'o y'a tako filanan ye an bɛ don min na i ko bi wa brigadier min bɛ Mali jamana bolo n'o ye malidenw labɛnnen ye jamanaden ɲumanya yɛrɛ hakilina ɲuman don bɛ maa minnu na n'u bɛ se ka baara kɛ fan bɛɛ o taa yɔrɔ bɛɛ la a bɛ dɔw la o bɛ taa se maa 5000 ɲɔgɔnko de ma maa 5000 in i b'a ta k'a lajɛ k'a fɔ wa u bɔra an ka région 16 ɲɔgɔn na ayiwa an kɔni ka région tɛ 16 bɔ dɛ a b'a 19 ayiwa région 16 ɲɔgɔn ko u bɔra yen olu la ka fara Bamakɔ yɛrɛ faba kan o ye piripilatigɛ ye min kan ka faamu a ko la a laɲini faamulen don an bɛɛ ka kɛ brigadier ye an ka sigidaw kɔnɔna la an ka marabolow kɔnɔna la o de nafa ka bon jamanadenya kanu o ka don an bɛɛ lajɛlen na wa hali jamu ka don kibaru yɛrɛ ka laɲini o ye an bɛ b'o kɔnɔ Burama Traoré an bɛ taa ayiwa farikolo ɲɛnajɛ nɔfɛ min ye an ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ma ani jifinakaw ka koɲɛ n'o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye ani a cakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen a ka minisiriso baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka fara direction nationale du sport kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye kunnafonidi min ni foli ni tanuni don ka ɲɛsin an ka farikolo ɲɛnajɛlaw ma bolola ndolantannaw an bɛ minnu wele ko basketɛriw i k'a dɔn min ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba Mali jamana tɔgɔ la Mali gouvernement tɔgɔ la ko foli belebeleba k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o ta ka ɲɛsin an ka basketikɛlaw ma basketikɛla minnu bɛ yen ni olu ye munɛ bɔ malidenw na ka ayiwa sebaya sɔrɔ ni ka taa ayiwa demi-finale la i k'a dɔn Afrobasket o min b'a la ka kɛ Angola nin waati in yɛrɛ la kɔni ayiwa Mali basketikɛlaw u ye sebaya sɔrɔ o kɛnɛ kan i k'a dɔn o kɛra kunun min ye an ka nin basketikɛlaw ye n'o ye bolola ndolantanna ninnu ye u ye sebaya min sɔrɔ u y'a sɔrɔ Kɔrɔwari jamana de kan i k'a dɔn u ye bi 102 u y'o de don Kɔrɔwari jamana la Kɔrɔwari jamana sera ka bi min don u la o kɛra bi 96 de o kuma an y'u sɛbɛkɔrɔ dasi i k'a dɔn nin kɛnɛ in kan k'a jira k'a fɔ ko awa o de kɛra sababu ye minisiri yɛrɛ ka bɔ gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka foli belebeleba kɛ ka ɲɛsin an ka nin basketikɛlaw ma san 38 o kɔfɛ anw sen bɛ ka nin sebayaba in sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ an ye sebaya kun fɔlɔ minnu an kun ye nin hakɛ min sɔrɔ nin jɔyɔrɔ min sɔrɔ o tun ni bi cɛ a bɛ san 38 bɔ o kɛra Luanda nka nin ye sa o kɔni dibijugu faralen ka bɔ an ni ɲɛtaa cɛ sa i k'a dɔn nin ye an sanayɛlɛnnen ye o kuma ko nin sanayɛlɛ min bɛ yen ni an ka basketikɛlaw y'a kɛ a bɛ fɛn min jira o de ye an ka jamana sifinnakaw i k'a dɔn cɛsiri min bɛ u la a b'o jira yɛrɛdi min bɛ sifinnakaw la a b'o jira wa yɛrɛdi min ni cɛsiri min ni a laɲini belebeleba tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn Mali jɔnjɔn Mali drapeau awa a bɛ se ka yeleku diɲɛ fan bɛɛ sebaya yɛrɛ kɔnɔ cogo min na ka sɔrɔ kuma suli tɛ farafinna fan bɛɛ ani diɲɛ fan bɛɛ o dusu ni o farifoni min bɛ denmisɛnninw na ani maliden yɛrɛ la an bɛ don min na i ko bi i k'a dɔn ko a bɛ tali kɛ o de la a bɛ ɲɛfɔ ni o ɲɛfɔcogo de ye o kuma minisiri ko
k'a bɛ foli belebeleba kɛ ka ɲɛsin basiketikɛla ninnu ma u ka kalan karamɔgɔw ani u dege karamɔgɔw u dɛmɛbaw i ka dɔn foli bɛ kɛ olu la fédération min fana bɛ Mali kɔnɔ basiketiko la k'a fana ka fo a ka baaraw n'a ka cɛsiriw fana na Mali kunkɔrɔtali la a ko o kɔfɛ sa ko ka fara o bɛɛ lajɛlen kan sa minisiri y'a jira k'a fɔ ko a bɛ malidenw kɔni kunnafoni u k'a dɔn k'a fɔ ko demi-finale an dalen filɛ o de kɛnɛ kan o kuma demi-finale la an bɛna ayiwa farakarinba la ni maa minnu ye o ye senegalikaw ye senegalikaw y'an ci ka tɛmɛ dɛ senegali y'an ci o don an kɔni kun ka ɲi n'u ye nka u balila ka garisɛgɛ sɔrɔ laban na o y'an ci ko nka ko an'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale la k'o bɛna kɛ sibiri nata cɔcɔkalo in tile 23 san 2025 k'o kuma k'a bɛ a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ i sigiyɔrɔ maa kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni e kɔni ye maliden ye ko Mali joli b'i la ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i cɛsiri ko bɛɛ lajɛlen ka ninnu kokɔrɔma don bɛɛ ka dugawu k'u ye i bɛ se dugawu min na i k'o k'u ye dɛ ko walasa an ka nin basikitikɛla ninnu u bɛ se ka sebaya sɔrɔ Senegali jamana kan cogo min na i k'a dɔn u ka se ka jɔnjɔw sɔrɔ ka na ni jɔnjɔ ye an ka jamana kɔnɔna la ka maliden nisɔndiya maliden yɛrɛ de mago bɛ nisɔndiya la sa o kuma o laɲininen don an bɛ a ɲini malidenw fɛ fɛn o fɛn sigiyɔrɔ ma bɛn yɔrɔ min ma min bɛ se min na o k'o kɛ walahi ninnu munɛbɔden ninnu u kana se ka nimisa cogo si la kɔrɔ wɛrɛ n'an taara sinandɔlɔndan na o bɛ dimi don an na o jɛlen don dusu b'u la ni an ye o la u tɛ se n'an ye dɛ nka dusu de b'u la n'an ye sinandɔlɔndan na kɔni nka bolola basikɛti la hali ni y'u sara barama o don dɛ hali ni y'u sara an b'an ka basikɛtilaw fo u ye dimi bɔ an na badenw o kɔfɛ an bɛ taa ni conseil des ministres ye Mali jamana ɲɛmaw u bɛ sigi min kɛ araba an bɛ o la kolobaw ta ka di aw ma i k'a dɔn o sigi in baaraw kɛra kunun araba n'o bɛnna cɔcɔkalo tile 20 ma san 2025 sigi min ni a kofɔtɔ filɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ jamana ɲɛma ni gouvernement ma a b'olu le fara ɲɔgɔn kan wa o baaraw kɛra kulubakaw fɛ yen kunun jamana ɲɛma yɛrɛ ka cakɛda la baara ninnu ɲɛmaya tun bɛ jamana ɲɛma bolo général d'armée Assimi Goïta ale min ye faranjɛ fanga ɲɛma ye o bi ale min kɛ Mali yɛrɛ ɲɛmaba ye baaraw ɲɛmaya tun bɛ ale bolo nin conseil des ministres in senfɛ i b'a ye k'a fɔ u ye u da don sariya dɔw ŋaniya dɔw tali la u ye dana ta ka da maa dɔw kan k'olu bolo don cɛw la wa minisirisow fana ye kunnafoni di u ka baarakɛlenw ni baarabolodalenw kan o hukumu kɔnɔna la min ye sariya ko ta fanfɛla ye sa sariya ŋaniyaw taliw ye n'o ye projet de textes ye projet de lois ye i ka dɔn olu hukumu kɔnɔna la ka sɛbɛn minisiriso la minisiriso min ni o ɲɛsinnen don sɛnɛ koɲɛw ma i ka dɔn wa min ye conseil des ministres ye u ka sigi in senfɛ u ye sariya ŋaniya dɔ ta sariya ŋaniya min n'o ye projet de décret ye ale min laɲini ye ka se ka an ka cikɛyɔrɔw ka cikɛyɔrɔw dilan sɛnɛkɛyɔrɔw dilan jiboli yɔrɔw minnu ni olu bɛ kɛ forow kɔnɔna na sɛnɛkɛyɔrɔw kɔnɔna na an b'a fɔ ko irrigation ka olu dilan o kun fɔlɔ kun kɛra a kun filanan n'o y'a phase D i k'a dɔn ka o baaraw ka olu fɛsɛfɛsɛ k'olu bila sen kan ani a baaraw kɛcogo ka bɛn san 2025 ka se san 2029 ma i k'a dɔn u ye o sariyaw ŋaniyaw ta i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka nin sigi in senfɛ sa i k'a dɔn min ni o ɲɔgɔnna kun kɛra mɛ kalo tɛmɛnen mɛ kalo tile 21 san 2025 i k'a dɔn o tun ye nin kɔrɔfɔ in a lahalaya u kun ye a kɔrɔfɔ ka a ta k'a jira k'a fɔ nin baara in tako filanan ni o ye dugukolo labɛnni ye sɛnɛkɛ dugukolo labɛnni ye a tako filanan o baaraw kan ka kɛ baara minnu bɛ don san 2025 ka se san 2029 olu hukumu kɔnɔna la laɲini ye min ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nin baara in bilali la sen kan o de ye ka se ka baara fɔlɔ minnu bilara sen kan laɲini fɔlɔ minnu sabatira baara in kun fɔlɔ la ka se ka olu laɲini fɔlɔ ninnu ka olu kɛ bolokɔnɔfɛn ye olu kana porokoto ka bɔ an bolo wa jamanadenw n'o ye an ka marabolo maaw ye sɛnɛkɛyɔrɔ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka se ka dɛmɛ u ka se ka u ka baaraw kɛ dugukolo labɛnnen na ji bɛ yɔrɔ minnu na ni jiboli siraw dilannen dugukolo la ka d'u ma ka kɛ sɛnɛkɛyɔrɔw ye o dili u ma u ka se ka u ka baaraw kɛ
walasa sɔrɔ dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na ayiwa Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna la ani dunkafa sabatili o bɛ se ka kɛ fɛn sabatili ye Mali jamana kɔnɔna la cogo min na laɲini bɛ boli nin de kan o kuma min ye sariya ŋaniya min ye n'u y'o ta kunu o ka nin sigi in senfɛ sa i ka dɔn k'a fɔ a bɛ tali kɛ baara in tako filanan awa olu sabatili baaraw a bɛ tali kɛ o de la ani awa sara dayɛlɛli o baara in daminɛli yɛrɛ kama a bɛ tali kɛ o de la o kɔfɛ Burama ni sigi in senfɛ n y'a fɔ i ye k'a fɔ u ye danaya da maliden dɔw kan ni ka olu bolo don cɛw la o siratigɛ la minisiri an ka taa fɔlɔ primature la n'o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye danaya dara Karim Fɔnba kan contrôleur général adjoint des services publics o kɛra ale de ye i ka dɔn ale yɛrɛ ale ye inspecteur des services économiques de o kɔfɛ minisiriso min bɛ ni o ɲɛsin bɛ yafa ɲɔgɔnma ni bɛɛ ani sigi ka diya ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw mɔ n'a ɲɛmaaya bɛ Ismail Wage bolo kɔni i ka dɔn o tɔgɔ la danaya dara maliden dɔw fana kan k'olu bolo don cɛw la ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alassane Ag Mohamed Achek ale ye spécialiste ye en gestion de projet i ka dɔn ale kɛra chargé de mission ye o kɔfɛ min ye minisiriso ye min ɲɛsinnen don Mali ka Mali ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛw ma ani Mali kungo fɔli ma diɲɛ yɛrɛ bunakun kan ni Ablaye Diop bɛ o ɲɛmaya la i ka dɔn o minisiriso in tɔgɔ la danaya taara ka da awa général de brigade Boubacar Diallo kan k'ale kɛ Mali ka lasigiden ye Kigali ale bɛ Wuranda capitale n'o ye Wuranda faaba ye a b'o de kofɔ ale kɛra Mali lasigiden yen nɔ o kɔfɛ minisiriso min bɛ n'o ɲɛsinnen bɛ 120 kalanko o ma ani ɲinini koɲɛw ma o tɔgɔ la i ka dɔn Burema Kansa i ka yɔrɔ y'o ye i ka dɔn o tɔgɔ la min ye directeur général de l'école normale supérieure de Bamako ye o kɛra Beredugu Kone ale kɛra o de ye Beredugu Kone yɛrɛ ale ye sanfɛ kalan fa ye wa ɲininikɛla don fɛnɛ o kɔfɛ minisiriso min bɛ n'o ɲɛsinnen don kuranko ani jiko ma Boubacar Diané ka yɔrɔ i ka dɔn o minisiriso in tɔgɔ la danaya dara awa Issa Koyita kan ale ye ingénieur de l'industrie et des mines ye danaya dara ale kan k'ale kɛ directeur général de l'autorité pour l'aménagement de Tausa bassin de Tausa awa ale kɛra o ɲɛmaa ye ayiwa k'a fara o kan min ye minisiriso ye min ɲɛsinnen don sɛnɛ koɲɛw ma i ka dɔn o tɔgɔ la danaya dara awa Garantigi Traoré kan ale ingénieur de l'agriculture et du génie rural ye k'ale kɛ awa secrétaire général ye o minisiriso kofɔlen in na o kɔfɛ minisiriso min ɲɛsinnen don sigida lakanani ani bɛnsɛnya fo ka se marabolo taali ɲɛ kuntalajan o ma i ka dɔn conseil technique o danaya dara Sidi Diallo kan Sidi Diallo yɛrɛ ale ye ingénieur informaticien ye badenw o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye minisiriso ye min ɲɛsinnen don diinɛko ani laadako ma o tɔgɔ la chef de cabinet o kɛra Cheikh Oumar Traoré ale yɛrɛ administrateur civil ye ayiwa olu ye maaw ye maa minnu ni danaya dara olu kan ni ka olu bolo don cakɔrɔw la an bɛ dugawu kɛ Ala ka u fanga se u ka cɛw la Ala k'a to u ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ awa jɛlenya kɔnɔ surtout mandat de dépôt kana bɔ a la kɔfɛ o tɛ sisan an bɛ taa kunnafoniw la gouvernement ministres ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn kunnafoni u ka baarakɛlaw ni baara bolodaliw na o siratigɛ la minisiriso min bɛ n'o ɲɛsin bɛ kiriko ma ani bunahadamadenya tɔbɔtɔli koɲɛw ma n'o bɛ Mamadu Kasoge bolo i k'a dɔn ale ye kunnafoni di kɛ conseil des ministres maaw ma ka kɛɲɛ awa sigi dɔ labɛnnen na n'o ye forum ye min ni o bɛna kɛ an ka kiriko kan ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ an ka kiriko kan i k'a dɔn kunnafoni dira o koɲɛ in kan n badenw i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni an ka jamana a kiri yɛrɛ ladilanni ye k'a kɛ jamanadenw sago ye k'a bila jamanadenw ka bolo kan minisiriso min bɛ n'o ɲɛsinnen don kiriko ani bunahadamadenya hakɛw tɔbɔtɔli ma ale b'a la ka baara ninnu de boloda baara minnu ni a bɛ tali kɛ sigikafɔ belebeleba la malidenw yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ kiriko lahala kan
walasa an k'an sigi badenya ni sindiya kɔnɔna la ni ka ayiwa an ka kiriko ka a kuma fɔ majɛ minnu bɛ kiriko la ani taaɲɛ minnu b'a la olu ka lasago i ka dɔn sigi min n'a bɛ ka kofɔ a bɛ tali kɛ o de kan ayiwa gɛlɛya minnu bɛ yen ni olu gɛlɛya ninnu kan ka furakɛ walasa Mali bɛ se ka kiri jɔlen sɔrɔ ani kiri min ni ani waatiw yɛrɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ani kiri min ni jamanaden yɛrɛ bɛ yɛrɛya kɔnɔ ani kiri min n'a bɛ bunahadamadenya hakɛw tɔbɔtɔli baaraw kɛ a ka baaraw kɔnɔna la i k'a dɔn ni ani jamanadenw yɛrɛ ka hakilinaw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o kiri in bɛ se ka di maliden ma cogo di sigi min bɛ ka labɛn n'o ye forum in ye a bɛ tali kɛ o de kan laɲini belebeleba forum in kɔnɔna la o de ye ka se ka ayiwa fara ɲɔgɔn kan ni ka hakilinaw ɲini foroba hakilina malidenw ka foroba hakilina o ka ɲini k'o sɔrɔ Mali kiriko kan o kɔfɛ min ye tigɛdinbulomɔ ye baaraw sabatili yɛrɛ okumu kɔnɔna la kiriko bunakun kan o ka bila sen kan kiriko baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ min ye awa kiri baarakɛlaw ye an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ i ka dɔn u ka dɛmɛ ni cakɛda yiriwalew ye i ka dɔn min bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ se ka kiri jɔlen kiri kɛnɛma kiri jɔlen k'o sabati k'o di anw ka jamanadenw ma ani kiri min ni kiri jɛlenw don ni nɔgɔ t'a la pas k'o di maliden ma laɲini dɔ bɛ tali kɛ o la o kɔfɛ laɲini dɔ bɛ tali kɛ fɛnɛ ka se ka farifoni ayiwa k'o di awa kiri baarakɛlaw ma an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ i k'a dɔn ka kɛɲɛ ni awa gɛlɛya minnu bɛ yen n'olu ye foroba gɛlɛyaw ye AES jamanaw kɔnɔna la n'an jɛn bɛ o foroba gɛlɛyaw la kiri tigɛlamaw ka se ka olu jatew bila u ka baaraw la kosɛbɛ AES yɛrɛ jamanaw kɔnɔna la i k'a dɔn o fana hakilinaw an bɛna sigi in bɛ tali kɛ o fana na min ye sigi in ye ni a b'a la ka labɛn ayiwa Mamadu Kasoge ka minisiriso yɛrɛ fɛ sa ko a baaraw bɛna kɛ tako fila ye a tako fɔlɔ o bɛ kɛ phase régionale ye o bɛ kɛ Bamako ani Kayi ani Mopti k'a daminɛ septembre kalo tile 25 ka se a tile 30 ma awa san 2025 o kuma n'o banna sa a tako filanan n'o ye tako laban ye o bɛ na kɛ Bamako ya a bɛ f'o ma ko phase nationale o bɛ région ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ani Bamako district an bɛɛ lajɛlen ka sigi badenya ni sindiya kɔnɔ i n'a fɔ bulon kɔnɔna la a tun bɛ kɛ ka kɔrɔ cogo min na awa ka kuma Mali kiriko kan gɛlɛya minnu fɔra olu bɛ se ka lakilen cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bolodalen don ka bɛn octobre kalo tile 30 ka se a tile 31 ma o kunnafoniw dira o kɔfɛ min bɛ tali kɛ minisiriso la minnu ɲɛsinnen don sanfɛ kalanko ma ani ɲininikɛw ɲɛw ma i k'a dɔn ale fana ye kunnafoni di kɛ conseil des ministres maaw ma ka kɛɲɛ ni baara bolodalen dɔw ye baara minnu ni o bɛ na tali kɛ awa kamɛsi n'o ye awa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ni farafina jamanaw ka farankan jɛkulu don walasa ka se ka kalanko sanfɛ kalanko ka a yiriwa i k'a dɔn k'a kɛ fɛn sabatilen ye i k'a dɔn a bɛ fɔ min ma ko conseil africain et malgache pour l'enseignement supérieur kamɛsi a bɛ tali kɛ o de la i k'a dɔn k'a fɔ ɲinini bɛ se ka lakubaya a kɔnɔ cogo min na awa ni kura bɛ se ka fiyɛ ɲinini la cogo min na an ka jamana kamɛsi jamanaw kɔnɔ cogo min na awa o baaraw labɛn sigiw labɛn i k'a dɔn kunnafoni dira o siratigɛ la awa o siratigɛ kelen na sa i b'a ye k'a fɔ awa min ye awa kamɛsi yɛrɛ a ka baara bolodalenw san 2024 ka se san 2028 ka se o mɔ o baara bolodalenw kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ŋaniya yɛrɛ ye min ye kamɛsi jamanaw fɛ o de ye ka se ka ni kura fiyɛ ɲinini sanfɛ karamɔgɔ olu ka ɲinini awa ka se ka ni kura fiyɛ o la walasa yiriwa min ni o kan ka sɔrɔ o jɔsen dɔ ka kɛ awa ɲinini ye awa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sɔrɔ okumu kɔnɔna la ani sigida baara wɛrɛw ɲɛtaa wɛrɛw kɔnɔna la ni o ye développement socio-économique ye kamɛsi jamanaw kɔnɔna la o de okumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ hakilina min bɛ ni o bɛ ka sigi in labɛn kamɛsi kɔnɔna la ni sigi in yɛrɛ n'a labɛn bɛna kɛ Bamako an fɛ an ka faba kɔnɔna la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la janvier kalo nata n'o bɛ bɛn san 2026 ma o tile 10
kɔnɔntɔn ka se a tile 23 ma i ka dɔn sigi in o bɛna kɛ anw fɛ yan n'o ye atelier fondateur ye baaraw bɛɛ lajɛlen n'u donni ko o b'o kofɔ o bɛna kɛ anw fɛ anw ka faaba la Bamako yan nɔ walasa ka se ka nin baara fɔlen ninnu ka se ka sabati laɲini ye min ye o de ye ka se ka an ka ɲinini ka kɛ fɛn sabatilen ka nikura fiyɛ a la i ka dɔn Bamako a bɛna kɛ anw fɛ yan anw ka faaba kɔnɔna na yan nɔ gansan tɛ barisabula i ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana min ni a dɔnnen don ni ɲinini kɛba sɛbɛw ye n'o ye chercheurs baw ye i ka dɔn ani awa ni farifoni min bɛ anw yɛrɛ ka jamana la awa ɲinini ko ta fa fɛ ni kamɛsi yɛrɛ b'o kalama olu bɛɛ lajɛlen kɛra awa seereyaw ye ani olu bɛɛ lajɛlen kɛra bolo jigindanga yɔrɔw ye minnu ni o kɛra sababu ye ni baara in belebeleba in n'u kana don anw ka jamana kɔnɔna na yan nɔ kamɛsi jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ awa o kɔfɛ sa awa minisiri min ɲɛsinnen don maliden minnu sigilen don jamana wɛrɛ ani farafinnadenw bɛɛ lajɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma n'o ye ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine ye sa Musa Ag Atayer a bɛ ale ko fɔ i ka dɔn k'a fɔ ale fana ye kunnafoni di kɛ conseil des ministres maaw ma ka kɛɲɛ ni sigi ka kɛɲɛ ni baara dɔ ye baara min ni fanfila baara don ni a kɛra Mali ale ni Laginɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni cɔcɔkalo tile 12 ka se a tile 15 ma min ye ministre Musa Ag Atayer ye a ka ministriso ye kunnafoni di kɛ conseil des ministres maaw ma o lahala la k'a jira k'a fɔ sigi min ni fanfila baara don ministriso fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali ministriso ni Laginɛ ministriso fila ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila ninnu ka baara ɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la i k'a dɔn ko n'a baaraw kɛra cɔcɔkalo tile 12 ka se a tile 15 ma ko a senfɛ ko min ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen maa fila an fila ka ɲɔgɔn ye ministre fila ka ɲɔgɔn ye wala Mali cidenw ni Laginɛ cidenw ka ɲɔgɔn ye n'a bɛ fɔ ma ko tête à tête i ka dɔn k'a fɔ ko a ma se yen fɔlɔ a y'a jira k'a fɔ sigi a sen fɛ min ye Mali ka délégation ye ayiwa ko délégation belebele o bɔra Mali jamana kɔnɔna la k'i kunda Laginɛ kan wa o selen Laginɛ fɛnɛ u kunbɛnna Laginɛ fɛnɛ ka délégation u taara o sigilen o bilalen sɔrɔ sen kan i ka dɔn k'a fɔ u ka baaraw bolila fɛn minnu kan ko u bɛ tali kɛ malidenw ni Laginɛkaw u ka taa ni ka segin ani u bolofɛnw ka taa ni ka segin u bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'o kɛ fɛn duman ye ani ɲɔgɔn cɛ ani bolodi ɲɔgɔnma min yɛrɛ bɛ Mali ni Laginɛ cɛ awa danjɛko yɛrɛ ta fa fɛ o bɛ se ka kɛ fɛn lakananen cogo min na lakana bɛ se ka sabati o ba kan cogo min na ko baara in de tun bɛ tali kɛ nin kan a y'a jira k'a fɔ ko baara in senfɛ sa ko u ye bɛnkanw kɛ bɛnkan minnu n'olu kɛra lase kuruba kelen ye k'o kɛ o lase in o kɛra cɔcɔkalo tile 14 san 2025 i ka dɔn o lase in yɛrɛ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ laɲini dɔw de kɛra kɔnɔna na i n'a fɔ ka laɲini k'a fɔ min ye comité n'o ye jɛkulu min n'a bɛ Laginɛkaw ni malidenw ko fɔ jamana fila ninnu ka jɛkulu n'o ye comité nationaux ye i k'a dɔn Laginɛkaw fɛ yen ani Mali jamana kɔnɔna la olu comité ninnu olu ka kolo giriya walasa u ka baaraw ka se ka sabati taa ni ka segin ani maaw jagofɛnw taa ni ka segin n'o ye transport ni transit ye awa u ka baaraw bɛ se ka sabati o kɔnɔ cogo min u ka dɛmɛ o siratigɛ kan awa laɲini dɔw wɛrɛ tun bɛ tali kɛ ka fangaw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye walasa Laginɛ ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ a ka kɛ sira kolo girin ye i ka dɔn k'a fɔ an ka sabati bi sɔrɔ min nɔ laɲini dɔ tun bɛ tali kɛ o fana na o kɔfɛ min ye ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka se ka lakana baaraw kɛ Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ni ɲɔgɔn cɛ dancɛw k'a kɛ dancɛw ye dancɛ minnu ni basigi ni kolosuma bɛ se ka kɛ a kɔnɔna la ko olu kɛ foroba baara ye an fila ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn ko laɲiniw fana bɛ laɲiniw la o kɔfɛ min ye an ka douaniers ye olu fana ka baaraw hukumu kɔnɔna la fɛɛrɛw ka kɛ walasa u ka bɔ ɲɔgɔn kalama u ka bɔ ɲɔgɔn ka baara kɛtaw kalama a bɛ f'o ma interconnexion des systèmes douaniers i ka dɔn o baaraw fana ka bila sen kan o kɔfɛ min ye awa bɛnkan ye
bɛnkan min n'o b'a ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baganw mi taama min kɛ ka bɔ jamana an ka jamana dɔ kɔnɔ ka taa jamana dɔ kɔnɔ an ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn bɛnkan min bɛ o ko in kan k'o bɛnkan ninnu ka bila sen kan an ka a lajɛ an k'olu bila sen kan k'o sabati o kɔfɛ laɲini dɔ fana tun bɛ tali kɛ awa ka jɛkulu fanfilama sigi jɛkulu fanfilama min ni malidenw ni laginɛkaw b'u yɛrɛ sɔrɔ a jɛkulu kɔnɔna la ni awa olu ka baara bɛna kɛ ka ɲɛsin kolosuma mɔ bɛɛ ni kilenya baaraw mɔ malidenw ni laginɛkaw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni gɛlɛya kɔni ni o nana kɛ sigi kɔnɔna la ani ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛyaw bɛ se ka dala sa cogo min joona joona o kuma jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi jɛkulu min ni malidenw b'a la laginɛ jamanadenw b'a la o jɛkulu in ka sigi o baara in kosɔn o kama ko kuma ko laɲiniw tun bɛ tali kɛ ninnu na a ye a da se o laɲini girima damadɔw de ma awa ko baara ninnu senfɛ sa ko mali ka cidenw u bisimilara fɛnɛ awa baaraw kuncɛlen u bisimilara laginɛ premier ministre fɛ ani ale min ye ani laginɛ ministre min ɲɛsinnen dɔ laginɛkaw ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛmɔ fo ka se laginɛ kiriko ministre ma ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka daw yɛlɛ an ka cidenw ye ciden minnu ka ɲɛmaya tun bɛ musa agata yɛrɛ bolo n'o ye ministre yɛrɛ ye awa ko o kɔfɛ fɛnɛ maliden minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ laginɛ jamana mɔ ko olu fana baro kɛra ni olu ye ɲɔgɔn ye kɛra ni olu fana ye i k'a dɔn ka se ka olu ka fo wa olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ u ka maliko i k'a dɔn ni dɔ ma fara o kan fɛn de b'o la u y'o fana jira o kɛnɛ kan i k'a dɔn ko olu yɛrɛ ye u bolo don u ka jufɔw la u se kɛra tɔrɔmɔɲɔni min ye ko k'o fana di ko walasa an k'an yɛrɛ dɛmɛ n'o ye kɛlɛ kɔnɔna la k'o bɛɛ lajɛlen kɛra a ko in senfɛ o kɔfɛ sa min ye minisiriso ye min ɲɛsinnen don kɛnɛya koɲɛw mɔ kɛnɛya ni marabolo taaɲɛ koɲɛw mɔ n'o ye kolonɛli Asan Bajalo ye ale fana ye kunnafoni di kɛ président ni conseil des ministres maaw mɔ ka kɛɲɛ ni bana ye bana min ni awa an bɛ a wele ko awa dengue tɛ de k'a jira k'a fɔ bana min bɛ ni o bɛ an senkɔrɔ sisan k'a jira k'a fɔ dɔɔnin faralaw kan hali n'a y'a sɔrɔ nin yɔrɔ in na sa Kulubali diɲɛ jɛgɛ yɔrɔ bɛ nin na dɛ Tara de Burama informe le conseil des ministres de la situation épidémiologique du pays marqué par notamment par une augmentation du nombre ayiwa dengue ko don dengue sumaya sugu in tɛ wa o kɔni ko dɔɔnin farala kan nin tile fila in na suma n'i y'a ta waati tɛmɛnen jɔkun tɛmɛnen ma kana nin jɔkun in ma k'i b'a ye k'a fɔ dɔɔnin farala hakɛ kan o de kɛra sababu ye sa jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye président Asimi Goyita ye ale yɛrɛ ye kɔrɔfɔta ni ka welewelekan bila ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma ko dɔgɔtɔrɔw bɛ min fɔ an ye an k'an jija an ka don sira fɛ walasa an bɛ se ka kisi bana in ma cogo min na walasa kɛnɛya bɛ se ka sabati Mali jamanadenw fan fɛ cogo min na Asimi Goyita a y'o ladilikan welewelekan bila bɛɛ lajɛlen ma Burama an sera ka minnu ta ni ka u lase lamɛnbaaw ma conseil des ministres in na min n'a kɛra kunu araba cɔcɔkalo tile 20 sanba 2025 o bɛ tali kɛ nin na baara